Bamananw ko kuma fɔlen kɔrɔ tɔ ko o ye dalama ye. Aw ɲɛ bɛ ni so dagabana minnu na, tunga lafiya de ni so dagabana ye ni k'a jɔ an ka tunganage minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan ni olu ye danaya ta k'a da tunga lafiya kan. Nin so in kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bɛ jalakɔrɔbugukaw olu de fɛ yen nɔ. E maa min bɛ yen nɔ k'i b'a fɛ ni ka terrain sa tunga lafiya maaw bolo, o ka nɔgɔ. Terrain bɛ tunga lafiya maaw bolo Banankɔrɔnikaw fɛ yen nɔ min n'u bɛna kɛ cité hectare 3 o de sanfɛ. Terrain kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye titre foncier de ye wa 15/20 o de don. Sɛbɛnwari 4,400,000 ani 100,000 i bɛ se k'a sara dɔɔni kalo 12 kɔnɔna la i bɛ euro wari 573 ni ka o bɔ walima kalo 18 i b'a sara dɔɔni euro wari 382 i bɛ o bɔ o bɛ bɛn kalo 18 ma a dɔgɔdɔgɔnin saralen kɔfɛ terrain ale bɛ k'i ta ye ne maa min y'a dɔn k'a fɔ ko sɛbɛnwari 4,400,000 ani 100,000 bɛ i bolo yɔrɔnin kelen i bɛ se ka i ka wari sara terrain ale bɛ k'i ta ye aw maa minnu fana bɛ yen nɔ k'a fɔ aw tɔgɔla terrain bɛ aw bolo terrain ninnu papier titre foncier walima permis d'occuper de don i b'a ta k'a di tunga lafiya maaw ma i n'a fɔ aw ɲɛ bɛ ja minnu na cogo min na u b'a jɔ ni ka a di ma ka sɔrɔ i ma tɔɔrɔ o tuma la tunganage minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan tunga lafiya nana aw lafiyali o de kama walasa sojɔko la aw kana degun sɔrɔ cogoya min na ne mɔgɔ min bɛ fɛ ka kunnafoni wɛrɛ sɔrɔ sa o tuma la an wele an ka numéro WhatsApp kan 00336 41 94 03 80 walima 00223 72 18 42 47 tunga lafiya maliyɛnden minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan u bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna bɛ se ka u ninkanso sɔrɔ ba maliba ale kɔnɔna la cogoya min na. Bi araba ye marsi kalo tile 15 sanba 2023 Mali kunnafoni jamana lajɛbugu aw minnu mi filɛ sanga na wagati Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔkɔnɔma an ka bɔlɔlɔ siraw fɛ Mali kunnafoni point an bɛ aw fo ni ka aw waleɲuman dɔn an tɛ foli min na aw bɛ sigilen ka bamanankan kunnafoni min ma kɔnɔ o waati sera aw bisimila kunu suro ka kɛ ni nɛgɛ kanɲɛ 21 bin kɛra Segu 2e arrondissement policiso ale ka cɛ marifatigi olu dɔw fɛ Mali camion 20 akɛ o de kɔni balani do Niger jamana kan ko sababu kɛ an ka jamana ale ni Niger dancɛ bɔ o datuguli minɛnkakaw olu kɔni jɔrɔmɛ a ko la kosɛbɛ ni bi don kibaru la kulubaw ye min bɛna walawala denmuso fɛ yan nɔ balimamuso Mariam Kone aw bisimila ko kura. Alameba aw bisimila kunnafoni kura ka da aw kulo kan Segu marabolo kɔnɔna na ale ni Bamakɔ cɛ kilomɛtiri 240 do o 2e arrondissement bin kɛra o kan cɛ marifatigi dɔw fɛ o kɛra ka bɛn ni nɛgɛ kanɲɛ 21 kunu sufɛ bɔlɔlɔ sanfɛla la fintigilakaw olu kɔni bɔra u y'a yira k'a fɔ ko polisiw olu kɔni sera ka garanda binganikɛla ninnu na nka polisi maa 2 olu kɔni sɛbɛkɔrɔ jogira nka binganikɛla maa 1 tɛgɛ sera ka da o kan. Kunnafoni wɛrɛ nasira la Niger jamana ale kɔni ye an ŋaniya ta ka ni Mali jamana o dancɛ bɔ siraw k'olu datugu o sɔrɔla u ka lajɛ senfɛ min kɛra marsi kalo tile 7 sanba 2023 kabini o kuma in kɔni fɔra fo ka taa se bi ma Mali camion caman o kɔni balanen do Niger jamana kan yen nɔ minɛnkakaw o maa caman o y'a yira k'a fɔ ko u jɔrɔlen do kosɛbɛ k'o sababu kɛ ko a kɔlɔlɔ tan tɛ janko ni waati in na u ka fɛn caman de bɛ yen nɔ n'olu kɔni bɛ tɛmɛ Niger jamana ale fɛ i n'a fɔ u ka marchandise o n'a ɲɔgɔnna caman. Ayiwa Rose Dumia ni bɛɛ lajɛlen ko a ma ko Tanti Rose ale kɔni defirila ka taa kaso bonba la Tanti Rose ale kɔni ye mɔgɔ ye mɔgɔ min ka wuli ka jɔ o barika ka bon kosɛbɛ baloko nɔgɔyali la an ka jamana o kɔnɔna na kɔsa in na a ye jalaba dɔ kɛ jami kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko ni baloko kɔni ma nɔgɔya Mali jamana kɔnɔna na ale bɛ bɔ k'a fɔ ko autorité de la transition mo ko ka bilan kɔni ko zéro do ja in kɔnɔna na a ye kuma caman fɔ a y'a yira k'a fɔ ko coup d'état kɔni man tɛ ka kɛ ka jamanadenw olu bila kɔngɔ la wa ko lakanabaliya o sabatilen tɛ Mali jamana o kɔnɔna na ja in kɔni kɛra fɛn man bɛn fanga tigilamɔgɔ olu ma o de kɔsɔn a wulila 5e arrondissement la ni ka taa a lamɛn nka tilelatɔ olu dunni kɔfɛ kunnafoni olu kɔni sɔrɔla min ma yira k'a fɔ ko Tanti Rose ale kɔni defirila ni ka taa boli n'o ye muso olu ka kaso ye nka fɛn min yɛrɛ kɛra sababu ye ka Tanti Rose ale wele bɔgɔji ne kan an ka jɛ ka o laji ɲɔgɔn fɛ. Ni transition ye échec de 0%. Ne te se ka fɔ ko hali 1% y'a sɔrɔ 0%. Maliyɛn si lafiyalen tɛ. Ne ye live sigi mɔgɔw de bɛ to Rose malo ka gɛlɛn gasoil ka gɛlɛn tulu ka gɛlɛn sukaro ka gɛlɛn. An mana coup d'état k'o kama dɛ
insécurité ka tebo tigila insécurité wara lendo mogo be ka tunu cheni tunu ne fle mali teli dala ka wele ka tali téléphone tourier fa fleur mi cheni maye sora si fama manga keo tu dormais avec pistolet rêvé avec pistolet hanni tarasi mun dale soro barfa de ba kera Europe ya se ka insécurité manga ware ka jamana kono de o mainde cheni tunne fla de maya chela ka wele ka tali téléphone tourier fo ambero mi cheni maye fo fleur mi mo dama mi ne wele ko rosini life siki ka kuma fo ne ra ku benyina me pi kurantige ni tigira ne dame malion be ka toro sungolo be na cho wari te mo ko boro tumini songo be mo ko ka kaswali fere kena no foli kai ibe ka kuma mali ibe ka shuma no amalo na ibe ka shuada basatu shuba ke mai basatu be ko shuwa ke be ka wuli malion kwa abe fodi ma ko c'est terrible wallahi ka ko kisheni cheni na kaswali ni tidi kana plaque meli bi worona abe fodi ma ko musiba amita kayi marabulu kɔnɔna tomi mino n'ale bɛ wele ko je suis les routes de Kayi walasa k'u ka nisɔngoya o yira ka ɲɛsin u ka dugu sira o tiɲɛni ko la olu kɔni kelen do ka boloda marsi kalo tile 20 nata k'u bɛna u ka siraw olu bɛɛ lajɛlen bana ni kunnafoni kɔni dira u ka gouvernement yɛrɛ ma sigida yɛrɛ kɔnɔna nka maa caman kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ ko nin baara in ani nin wulikajɔ in kɔni bɛna kɛ kɔlɔlɔba ye sigida sɔrɔ o ma nin waati in na. Amitani kunnafoni ye diɲɛ fan wɛrɛ fɛ ɲina Ameriki fintigilakaw olu ka degeli bara min wele ko Flintlock n'ale bɛ kɛ ni farafina tilebinyanfan jamana dɔw ye min kan ka kɛ dɔgɔkun 2 ale kɔnɔna nin ko in kɔni bɛnna waati min na ni farafina gungana jamanadenw olu kɔni bannenu faransi jamana o kɔni n'ale bɛ wele ko sentiment anti français farafina tilebinyanfan jamana kɔnɔna Mali Burkina Faso olu kɔni ye dansigi kɛ u ka wulikajɔ baara bɛɛ lajɛlen na ni faransi jamana ka fintigilakaw ye u y'a yira k'a fɔ ko a bɛ san caman bɔ bi faransi jamana fintigilakaw n'olu kɔni bɛ wulikajɔ la u ka jamanaw kɔnɔna nka ko ma se ka nɔbɔ walasa ka jadi kɛlɛ nka ko dɔ de farala a ko kan farafina gunkan jamana fintigilaka caman u bɛna san degeli baara olu daminɛ États-Unis jamana min u bɛna daminɛ dɔgɔkun nata o kɔnɔna fintigilaka 1300 ɲɔgɔn minnu kɔni bɛna bɔ jamana 29 o kan olu de bɛna ye ni baara in degeli kɔnɔna min bɛna kɛ Ghana Côte d'Ivoire jamana kan ko sababu kɛ jɛrɛjɛkulu ma dɔ olu ka dankarili walo lawarali ye min ni Al-Qaïda bolo o kɔni bɛ ɲɔgɔn bolo ka fara État islamique kan n'o kɛra sababu ye mɔgɔ ba caman o kɔni fagara mɔgɔ miliyɔn caman olu kɔni bɔra u sigiyɔrɔ la fitinɛ ale ɲɛsiranya kama États-Unis jamana ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko a bɛna wulikajɔ olu kɔni bila sen kan walasa ka dɛmɛ don farafina gunkan jamana olu bɛɛ lajɛlen ma mun kɔni binnen no jɛrɛjɛkulu ma olu ka bagabagalu o kɔnɔna u bɛna fɛɛrɛ sigi sen kan walasa a ko kɔni kana walankata ni y'a siɲɛ fɔlɔ u ka nin degekulu n'o bɛ wele ko Flintlock ale kɔni bɔlɔlɔ sira dɔ sigi sen kan ni u ka jikan degeliw baaraw ani fintigilakaw olu ka baara yiralu ye walasa bagabagalu min kɔni bɛ ka kɛ Golfe de Guinée o bɛ se ka dansira la ka fara dankarili ka Sahel ale kɔnɔna min b'a yira k'a fɔ ko fɛɛrɛ telima o kɔni kan ka sɔrɔ fintigilakaw kunda min kɔni bɛ se ka kɛ sababu ye dankarili o bɛ se ka dansira la farafina gungana jamana olu bɛɛ lajɛlen na i n'a fɔ jamana ko dɔ sɛgɛsɛgɛlikɛla ale y'a yira k'a fɔ ko fantanyaba dɔ farali fɛnw sɔngɔ kan ani barantanya ka ɲɛsin denmisɛn sifinnakaw ma ko kɔni bɛ se ka kɛ sababu ye ni ka dɔ fara jɛrɛjɛkulu maaw ka taabolo kan min kɛra Wrik Mini Sahel ale ka laseli ye sɛgɛsɛgɛlikɛla do Ghana jamana ale ka sɔrɔ hakilina ko o fanfɛ n'ale bɛ wele ko Economist Intelligence Unie Amita Malawi fiɲɛkolonba tropical Freddy ale kɔni kɛra sababu ye ni ka mɔgɔ 190 o kɔni faga min kɛra a siɲɛ 2 kalo 1 o kɔnɔna fiɲɛkolonba in kɔni ale bɛ ci farafina kɔgɔdonyanfan jamana dɔw fɛ k'i kunda Mozambique kan Mali kunnafoni TV lajɛbagaw ni bɛ dansigi kɛ bi bamanankan kunnafoni na aw ni ce aw ka kulomajɔ la